minnu sɔgɔlen don an na ni wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw b'a ka gɛrɛ nin kɛnɛ kan aw ka émission mandi n'o ye nous les jeunes ye n'a bɛ diffuser chaque dimanche pour que ka aw la ɲɛnajɛ ani ka aw la kunnafoni jeunenya tagabolo a kɔlɔlɔw ani a ɲumanw tagabolo kan voilà an ka bi thème tɛ dɔwɛrɛ ye je pense que nin thème kan ka aw bɛɛ intéresser tout mais avant ça an bɛ kuma di an ka bi invité ma olu mun nana ka na an dɛmɛ bi ka thème étudier u bɛ u yɛrɛ fɔ aw ye an b'a daminɛ joona hein priorité aux dames donc aw tɔgɔ n'aw jamu ne tɔgɔ Fanta Traoré d'accord et vous ne tɔgɔ Salimata Ismaël Jawara d'accord oh mɔgɔ ninnu donc tɔgɔ t'aw na fɔ tɔgɔ aw tɔw la mɔgɔ ninnu moi c'est Mohamed Diko Moi c'est Diallo Sidibé Kaiwele. Diallo Sidibé Kaiwele. I b'o chaque fois ni tɔgɔ ni fɔ kɛ hein fo ne ka tila k'i ɲininka n t'a faamuya Diallo Sidibé Kaiwele d'accord voilà oh merci beaucoup aw nana an ka wele jaabi je pense que aw sɛgɛnna dɔɔni vraiment ayi dɔɔni tɛra aw sɛgɛnna yɛrɛ de ne kan ka excuser yɛrɛ n'an tilala dɔrɔn i bɛ boisson san un problème foyi t'a la o bɛ k'a bannen o y'a bannen d'accord voilà comme aw yɛrɛ b'a kalama aw bɛ aw ka émission mandi de kan n'o ye nous les jeunes ye ale bɛ tali kɛ fɛn fɛn bɛ jeunenya la ni nafa b'o la ani ni kɔlɔlɔ b'o la mi gɛrɛn ko don bi thème bɛna boli an ka fɛn mun bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ bi bon an na tɛ fɛn bɛɛ ɲɛ sa a bɛ a ka surun la dɔɔni voilà an ka bi thème bɛna boli amitié de kan n'o ye an ka bi jeunes ka teriya ye ni ne ko teriya sisan aw hakili bɛ taga jumɛn la fɔlɔ a b'aw hakili jigin jumɛn la ayi aw ayi aw bɛɛ bɛ kuma o dɔɔni de don bi thème in bɛ ɲagami de n'est-ce pas problème t'a la merci beaucoup i ka nin ɲininkali la c'est très intéressant teriya c'est-à-dire mɔgɔw bɛ fɛn caman de ɲagami ɲɔgɔn na parce que il y a teriya bɛ yen ɲɔgɔndɔn bɛ yen ko kɛ ɲɔgɔn bɛ yen o ye tiɲɛ et teriya o y'i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn de o ye tiɲɛ i ni mɔgɔ min bɛ jɛ ka difficulté kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ min tɛ bɔ i kɔ mɔgɔ min tɛ sɔn ka bɔ n'i ye mɔgɔ min t'i to janfa la an bɛ min dɔn teriya ye o de donc maintenant c'est un peu ça quoi d'accord problème t'a la ayi n tɛ kuma d'a ma fɔlɔ Fatima ka kuma n tɛ kuma d'a ma ha ka kuma d'a ma d'accord kuma comme Fatima sɔnna dɛ Merci beaucoup pour votre question. Et ne yɛrɛ bolo teriya comme monsieur Diko a si bien dit teriya mɔgɔ n'a fɔra ko teri i gundo fɔ ɲɔgɔn i ko kɛ ɲɔgɔn jeli dɔrɔn bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ aw tɛ kɛ fani ba de la mais i ka fɛn bɛɛ y'a tigi ye teriya kɔrɔ o de ne bolo teriya ye voilà. D'accord. Fatima, i bɛ kuma sisan i bɛ se ka kuma sisan. Bon y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan teriya ye mun ye dɔrɔn i b'i kɔnɔna kuma fɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ min bɛ se k'i gundo mara ani a kelen n'a fɔ balimaya mais jeliko dɔrɔn de don sinon ani balimaya bɛɛ ye kelen o y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan mɛnɛ a tɛ tɛmɛ o kan a y'an to yen sa i ko kɛ ɲɔgɔn i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn o de y'i teri ye wa d'accord aw ka comme aw yɛrɛ bɛɛ bɛnna réponse kelen kan voilà c'est ça comme u bɛɛ jɛra k'an ka réponse fɔ u bɛɛ ma jɔ ka réponse fɔ u ye teriya réponse de fɔ voilà an filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali kunnafoni plateau la kulonkɛ ni yɛlɛ dɔrɔn de bɛ yan nɔ ni aw yɛrɛ sera yan nɔ b'a dɔn ko bɛ yen dɛ voilà donc sisan ni an ye teriya a fɛn di a définition di sisan nɔ mais ni aw y'o comparer o définition in o ni an ka bi sisan teriya sisan ni aw y'o comparer sa aw hakili bɛ taa mun na ça donne quoi en fait
Biteria. Oh. Ani aw ye teriya définition fo. On est biteria au tout monde. Bon, ça dépend parce que teria be. Comme il a si bien dit, Djegagnon fana be. C'est vraiment qu'on comparaison bataille là parce que Amega Gouno Foyon comme fort a bébé toujours. Mais seulement on a tendance à confondre qu'on y intérieur ni un bargagnon ni un coulagnon. Sinon intérieur photo comme na tête mais al chini na intérieur que les mi. Iga Gouno ko be foyer, ali ga sokono ko be foyer. Mais par contre, il coulagnon. Il coulagnon. Ni yo kitérier. Kasoro o titérier. Ko problème wala bës ka soro de la. Kuma nyefo bës ka soro la iga dugono kuma obebo. Iba fa wala kunya kuma fonterier, kaso eterite. Ikulenga nyagondo, yala nyagondo, iborga nyagondo. Donc teri abeti Voilà. là. Sans teri abeti to côté là. D'accord. Donc si ça intérêt il fait comme fo. Am beaucoup de confond si ça. Amega anga kuma fo nyoko ani antara comment dirais-je en ko nyoko. Oui. Ani an yele ke ka yele nyoko fe mo. Oui. Am beaucoup olu de ni intérêt confond si ça non. Voilà. Donc o de be kanani anga problème chama yi bien en société kono. Effectivement. Teria yoro la. Oui. D'accord, problème tala. Fatima. Il fait une réponse. O tala o te fera kuma biria. Ha? Bi o te fera kuma ria. O be fe guarda tu o la ria. Ha? O goro ku gaina hara madame ne. I don't for ça. Bon, ay mu fo atete mo wa. Sisan teriya la. Caman b'a kɔnɔ. Bon, a dɔw yɛrɛ i b'a a bɛ k'i ɲɛna k'i teri don k'a sɔrɔ i teri tɛ. Parce que i n'a tigi bɛ kuma caman kɛ, aw bɛ kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye. A dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ i n'u ka di ka mɛn mais après ko ni fitini dɔrɔn bɛ bɔ ni gindo ye. K'a sɔrɔ a mɛnna aw bɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais après u bɛ bɔ ni gindo ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ foyi kalama. I bɛ mɛn mun na dɔrɔn i ye kuma minnu fɔ ale ye des années i b'olu kuma ninnu de mɛn kɛnɛma i yɛrɛ t'a dɔn kuma mɛnna cogo min na mais o de b'a la. D'accord. D'accord. Et comment Mohamed Kafma. D'accord. Et sauf que ni phénomène amène ni phénomène classé muso yorok. Parce que kana bega muso wele. Non mais kana bega muso uche oncho were ne ka jugu bibina. Parce que on cho were ne ka jugu ko ina bibina. Folore de muso ko muso re kunga jugu mais sans cho fe ne ka jugu ko ina. Non, bon. Et comparaison mimbeno. A te tchauga là à 100%. Mais je peux dire qu'à 10%. Parce que ouais, on peut am sega à 10% jume. Ouais, 10%. 10%, 50%. Non. 50%. Follow the amesa for 10%, 50%. Na ma cha no yi. D'accord, ni côté. Et sinon, il y a ni problème modèle nous chamaye muso des femmes fait parce que une fois que ni muso kungolo nyagamina donne, elle est confrontée à une petite situation. Ani mo folom bébé. Oui, c'est-à-dire que donc du coup, fin bas kuna wakati la. Ah bah befoui. Kera kala ma avec do abed détail comme dans la Befoui. Sans chercher à connaître personne. Il doit 20 ans qu'on fait avec daglangelenga avec nikelenga. Il va déjà recevoir mais c'est pas ton ami. C'est clair. Ma foi. Donc ni bon à un niveau là. Nous quand même on peut dire que abe c'est-à-dire ni problème t'es enfant fait quoi. OK. J'étais là bon fin jusqu'à Alicine abe. Mais on ni mo mi beje guerre on a fait on a akacha. On est pas genre on est dans pas mal de trucs. Ani mo sou bebeje. Mais tu vas voir que sur 100 personnes a chara tete mo fait. You know, des psy ko chaman kenyo on fait. Da ton be opta botu la, opta restaurant na, on a beto on danser no faire. Hawo. Tout est problème. Mais les choses secrètes, ça c'est entre juste toi et quelques personnes. Quelques bon, dedans. Sinon elle est dedans.
Ne y'a fait ɲɛna ko n t'o dɔn est-ce que ne y'a fait ɲɛna ko n t'o dɔn hein Parce que bon, problème b'aw non de ne fɛ o. b'o dɔn dɛ parce que moi franchement c'est pas n t'a dogo aw la dɛ bon n t'a siɲɛ fɔlɔ ye n b'a fɔ aw ye fɛnɛ ne ma da teriya la Ah bon? wa bi hali comment dirais-je ne ɲɔgɔnna fɛnɛ ka ca an filɛlikɛbagaw la minnu ma da la mais bon problème t'a la an b'aw lamɛn n'a kɛra cogo min na n'a kɛra ta a bɛ se ka kɛ an ka avis bɛ falen Ah, sinon je pense que n'aw y'aw référé ni fɛn ni ninnu kan dɔrɔn aw kan k'a dɔn aw ni min kan ka min kɛ aw ni min man ka min kɛ n'a y'o dɔn dɔrɔn le reste c'est bon. o fɛnɛ ye tiɲɛ mais bon problème t'a la e tɛ Merci. kuma Salimata Bon, comme Fatimi a fɔ cogo min na bi an t'an jɛ kɛ ɲɔgɔn dɔn an t'an teri dɔn an t'an yala kɛ ɲɔgɔn dɔn o de bɛ ka caman sɛgɛn quoi parce que déjà dɔrɔn dɔ bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka na fɔ ɲɛna karisa y'a kɛ tantɔ karisa ye nin fɔ ɲɛna e fɛnɛ bɛ tila tuguni ka taa fɔ o ɲɛna n'i y'o kɛlen ka n'a fɔ e ɲɛna se ka fɛnɛ bɛ t'i ta lakali dɔ ɲɛna c'est clair donc o de la bi teriya caman ba da la quoi bon mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ u b'olu kɛ mɔgɔ jugu ye i n'a fɔ anw u b'a fɔ ko an tɛ mɔgɔ fɛ a bɛ tan alors que ce n'est pas du tout ça Donc, mɔgɔ n'i ye ni mɔgɔ méfie o la. blessé ni mɔgɔ blessera ka se niveau dɔ ma genre i yɛrɛ i bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛɛ bɛ a suma C'est ce que j'allais dire tout de suite. a bɛɛ bɛ Kasa bɛ tigɛ fɛn ka quoi bɔ i nun na a quoi. kasa bɛ tigɛ ka bɔ i nun na Du coup, a ni- fɛn fɛn même si n'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnɛma gɛrɛla i la i b'a bɛɛ kɛ mɔgɔ lankolonw ye i b'u bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ Mɔgɔ n'i An blessé kɔni, la an m'an kojugu. protéger nous on se protège seulement sinon problème foyi t'anw fɛ mɔgɔ n'i blessé la kojugu i tɛ danaya mɔgɔ yɛrɛ ye bilen quoi. i t'a ye C'est pas parce que i ye mɔgɔ jugu ye dɛ mais du fait que mɔgɔ y'i blessé mɔgɔ kojugu. y'i blessé O de bɛ kojugu na n'o ye. voilà Mais Kuma in bɛɛ je bɛ vous yen. dis quelque chose. Ko teriya tɛ yen teriya bɛ yen. Wallahi n b'a f'i ye n b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye bi. Mɔgɔ a kɛra teriya ye a kɛra kanu ye hypocrite. Non, c'est vrai. an tɛmɛna kuma in dala kɛ n t'a nasala in n'a ye an fɔ an ka taa Hypocrite. mɔgɔ ninnu Ni n'a mana jɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra kanu ye o a kɛra teriya ye o fali bɛ lafiya ne ye. d'accord Fali e de y'o ye bɛ wotoro la dɔrɔn n'i kun y'a sama. d'accord Ale kungo bɛ kun don o don mais e kungo bɛ na hali a t'a kɛ tan tɔ. o kɔni Hypocrite de bɛ se ka hypocrite de bɛ se ka jɛ kɛ san 20 san 30 a kungo b'i kunna don o don mais hali tile kelen e kungo ta a tɛ ma se. nana kɛ n'a bɛ boli i t'a ye yɛrɛ Donc an ɲɛna ka siran teri jugu ye hali teri jugu u b'a fɔ teri jugu tɛ yen koyi hypocrite de bɛ yen. hypocrite de bɛ yen Hadamaden hypocrite o de ye teri jugu o de ye fɛn jugu fɔlɔ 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 ye. d'accord N'a gɛrɛ i la teriya la a b'i mago sa n'a gɛrɛ i la kanu na a b'i mago sa n'a gɛrɛ i la baarayɔrɔ la a b'i mago sa. donc an man ka blâmer yɛrɛ a fɔ anw man ka blâmer parce que ni an bɛ k'an yɛrɛ protéger dɔrɔn de i m'a ye parce que i dalen don i yɛrɛ la i b'a fɔ genre moi ni nin ka kungo ne ye nin kɛ dɔ de ye ka ban fɛ i m'a ye donc a ka fɛn o fɛn nin i m'a ye mais e ta mana na ko ale bɛ boli yan an sen t'a la an t'an sen bɔ an m'an sen bɔ voilà sisan a y'an ka di Mohamed ma ale ka kuma fɔlɔ Mohamed sisan nɔ an ye défaut fɔ an ka sisan teriya la bon a y'a fɔ ko ça existe aussi mais sisan nɔ aw yɛrɛ bolo sisan a teriya tiɲɛni mun de nana n'a ye en fait parce que fɛn tɛ comment dire mɔgɔ tɛ wolo ni jogo jugu ye o c'est que a bɛ kɛ i la de en fait. Bon, tout d'abord, nul n'est parfait. Oui, tiens. Il faut reconnaître ça, c'est-à-dire moi aussi. C'est pas une raison. Tenna, mais l'histoire, sinon l'idée selon laquelle tu deviens hypocrite ou bien opportuniste, ça c'est un choix. Oui, tiens. RDB ou décider. Takoye. Oui, cheminement de RDB emprunté. Donc, pour le moment, pour l'amitié et à qu'on a la vie. Bon, chose qui n'est pas chez nous. Qu'est-ce qui n'est pas chez nous? Allez, ça va être beau là-bas. Et que, quand il y a beau là-bas, d'accord. Donc, deux était opportunisme dans le parce que tu as sur dobé non position bala. Tu veux mouver quand tu es avec bon. Bon.
tu vois quoi, à la condition de vie quand baby guerre là en te mettant dans la tête que bon bêta ni non fait ça pour que herani nimbaka fana ka se ka fitini soro là en même temps na se ka ti ya personnalité fana donc en fonction de ça ni au don bon comme tu n'es pas son ami, tu es venu pour une mission bien déterminée de la bonati ma famille donc nous qu'on a que là opportunisme et hypocrisie au lieu de kelembe ka problème du si sans lien d'amitié au condala au drone sur nos bora la sens il va ça donc c'est clair c'est clair oui tiens voilà il y a réponse jaranye ko sebe parce que yi dado yoro dola nip me fe ganda do yoro ina mais bon ama chin sa abi na kofe abi na kuma u beka na u bekai d'accord oui bon comme il a si bien dit il a souligné depuis longtemps et ça c'est l'hypocrisie et Terejugu ne ya ta foko Terejugu ne pas hypocrite parce que hypocrisie le Terejugu tu vois un peu un hypocrite il est capable il te connaît pas abi sike sanduru ki abi nyogo nyato nyogo don abi lajezoro aba foko che jonga geren na abi na abi san flag aba soko ila teri anyin na gundo tawni na mais ma fien no san flag on na la iga koko iga fen ni ere ni keki ya foi ali gata suguba hono parce que abord la kalamne bon ce qui me tue dans tout ça la personne il t'a sorti il a jonné benati qui n'a fait bé la plupart des cas aussi jonné benati fait bé mais il s'attend que il a se chuter que il a fait ticket pour qu'il a se gafo tcheni a foni yo tchega tcherege tchenga ko kan ko là aka boutique tchama be di musodi ma musoko doro il t'a sorti ere ma be kenyo fait ko annabe atiki bo konke an ere ba be kenyo fait pourquoi ebna bonatigi chena ou bien men ko ine ke tanto ko la aben ko ine ga war betran ko ine la alors que watim na igre lemba pourquoi tu ne l'as pas dit akasa ni beta bon avec la langue ni mais a chama de chene non mais ani chendo ani chendo igre la tiga ni intérêt intention folo est mi intérêt oui che sinon l'amitié là ça se précise pas abina iretna tumola yere bi sigi iteri in karsakra teri to kom nali yere ta ita do go feeling minatin do abina tu vois un peu o de teri ayere abakra nyona afla wa siga mi o gara nyom na ta no to kom na ta do o ta do tu vois un peu mais ni mo refait gara l'hypocrite aller be gara ni ko de intention akuna mais gara na ka ko don kan profiter tu vois un peu olay kila bena la ko chama bena la sura galon da da la fambe car ça va que ta aba donta bobota donc c'est un peu ça c'est un peu ça d'accord il y a maniana franchement elle n'a ni au fait encore réponse jarani parce que on me fait ni on me fait la faire fo aya be fo ça mais pour le coup il a la tâche parce que nega ido te ban voilà Fatima Salimata la même question. Bon, il y a photo comme une attitude moi bébé nani hypocrite quoi. Donc déjà eteri ouvert eterum su yerenya bala seba ega temeiga aka position kaini tai quoi. Donc nyani e kaini ka kanyoy e ba fo fega la chenwa a bébé nano odi. D'accord. Pour l'entala. Bon, net ne se fait pas parce qu'il y a before avant. D'accord. Il n'y a pas de souci. Et 600. Oh, il y a des 600. Comment dirais-je? Hypocrisie. Allez rêver ta. Il y a un giri quoi. Oh, qui sort. Ka soro kata ile bujena. Achamana ateke chienere. Mais si ça n'aurait ni nous yoto nake. Est-ce que ameke toko de 600? Ha? Ni hypocrite nous yoto nake. Aere ameke toko de 600. Tu veux dire?
Avec que tout dit. La question, je sais pas trop compris. Et c'est ça. Et ni amitié tienne no bi. Oya fo a chen bora anta fo go tiri juwa, amba fo go hypocrite. Donc c'est ça non. Ni anyanto ni hypocrite no bolo c'est ça non. Tanto ambe ke togomna, debe fe ko defo. Ambe ke togomna. Exactement. Bon, et Parce que ni be kawri la, ni be kawri la. Est-ce qu'on y va là? Ni be kawri la. bon, Parce que Iboro ni moko blessé dans ce yoro de ma Fabi Willy là. Je t'assure. Fabi Willy là. Allah ga bani o tchadja. Voilà. En plus ça te joue il y a amitié yoro de ronka. A des relations sous là. Que ça soit entre collègues, que ça soit entre mec meuf, que ça soit entre mari et femme. Ah genre tant que ni et danger rebe et douce kunake. Il ka fouetter nya. D'accord. Donc ne be fait ni yoro ni yere de ka formé. Bon, force est de reconnaître que nos caradrons ont été comment généralisé, mais avec ma maliereka. Ni à continuer n'attend. Bébé qui est l'amour simplement. Parce que ni cas mi fleni, c'est un cas qui existe pratiquement chez tout le monde. Hypocrisie bébé l'enfant. Peut-être il t'a don, peut-être c'est X, peut-être c'est Y, mais il compte t'a don. Mais c'est le jour où on a régné là, il a dominé, et va donc il faut ah, Jakar ça nous. Donc mieux vaut que ni phénomène a stoppé dès maintenant. On peut arranger ni un gâteau, faire un kirikarakel là, mais on a fait avenir là. Oui, ça n'a vraiment pas d'avenir. Ma famille. Parce que Nia Fogo, ça n'a pas d'avenir. Il veut comment faut qu'à n'aurait donné quoi en fait. L'abantala. L'abantala de. Debe faire à remodore employment ha. Kai dira qu'on ne entoura tinke ha. Ambe comment dirais-je? Pas bien qu'on fait mon bébé. Ha, pas bien qu'on fait moi je m'aime mal qu'on fait moi je m'aime Catastrophe. Ah, catastrophe. Ah, on est où? Ah, bon, avec ce là, parce que tu vas voir que mon bébé il est restreint. Tout le monde va évoluer dans un cadre très restreint. C'est-à-dire, bébé qui est la monnaie. Na bora ifa yaniba. La famille quoi. Na bora la famille là. Il va y c'est-à-dire il y a terrain d'exploitation te boyamblé. Il y a fréquentation de soumaya et puis tout ce qui va avec. Mais bon déjà d'ailleurs même ça n'y a pas généralisé. Ni quand il y a bégaye depuis ça. Ah bégaye. Ouais parce qu'il y a certaines personnes ou quelle de Bougasso à nous gaoulou. Ah banare. Ils sont ils sont pas français, ils sont pas européens ni rien. Mais tout simplement où il est mis donc demsena ni faut tout c'est agi doma et compréhension ni femme nous ka qu'on a là al nous be ta baraka la armadian femme be mu ko collègue wuche mais une fois qu'il quitte là-bas c'est tout c'est comme mon ordinateur téléphone c'est tout voilà donc maintenant c'est la famille illustration chamon dit sinon nek me segal docteur era do indexé il est docteur en psychologie il vit seul. Oh, tu vois, allez mourir mon dos aider aller seul. Il vit seul. À quel niveau vit? Il a un petit chien, un chien de salon. Donc à nous au début. Ça c'est mieux quand même. Voilà. Non, c'est pas bon. Non, c'est pas bon. Non, c'est mieux que d'être. Non. C'est mieux. Non, pas du tout, c'est pas bon. Mieux vaut trouver une solution concrète. C'est solution solution Jumé. Morodo et arrête pour la faire 5 qui belle et comme mon boto là. Solution malade. Solution. Il y a une solution bien sûr. Bon, mais clair ta solution. Voilà, on va chez les femmes. On attend muso fait ça. D'accord. Muso a ere bolo sana entoura ta ami ke trodi. Kanyon che kanu anga anteri kanyon nga chao kanu ha kanyon nga bulo boroto o be ya muso dira kuma do fo che no c'est vrai
mais bon abu yɛrɛ fɛ yen nɔ u bɛ ɲɔgɔn ka go ta abu yɛrɛ fɛ yen nɔ a caman hali ni go ma ca u bɛ ɲɔgɔn ka musow kanu ne kɔni bolo n'an taara tantɔ cogoya la ni solution ma ɲini a la n'an avancera tantɔ avance cogo yɛrɛ t'a la yɛrɛ n'an kɔni tagara ta a bɛ gɛlɛya dɛ parce que mɔgɔw bɛna ban hali mɔgɔya ma hadamadenya ma mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ hadamadenya yɛrɛ tiɲɛ mɔgɔ bolo parce que a b'i ɲɛna ko n'i y'a kɛ mɔgɔ fɛ wa o tigi bɛ dɔ yɛrɛ k'i la mun ka jugu ni kɔrɔlen tɛ mais o de b'a to an bɛna ban hadamadenya yɛrɛ kɛli ma mɔgɔ fɛ a bɛ k'an n'an ka famille dɔrɔn n'i tɛ famille na i bɛ télé kɔrɔ ou bien téléphone kɔni o ye n ka filɛ internet yɛrɛ kɔni o ye n dagawuli tagɛ kɔni bɛ kɔni a banna i da tɛ mɔgɔ kuma la hali ni mɔgɔ ma n'i fɛ yen yɛrɛ i ka foyi t'a la d'accord ani terimuso minnu b'u yɛrɛ kɛ ko ne ka kuma ni ne terimuso nana ka kuma fɔ ne ɲɛna ne terimuso ka kuma ne t'a fɔ mɔgɔ si ka sɔrɔ ne mɛra ni den ne b'a fɔ ye o fɛnɛ mɛra ni den o b'a fɔ ye o fɛnɛ mɛra ni den ne bɛ bɔ tantɔ donc minnu fɛnɛ b'a fɔ ko n tɛ n ka kuma ne terimuso mana kuma fɔ ɲɛna n t'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ i fɛnɛ i b'a la i ka jugu n'a ye ale ka jugu n'o tigi ye d'accord Fatim Salimata bon n'an kɔni tora nin togo la a bɛ jouer kan wa jamana yɛrɛ tɛ taa ɲɛ parce que ni bɛɛ kɛra kelenna mɔgɔ ye a ma nɔgɔn quoi parfois f'i ka to i ni mɔgɔ ka sɔrɔ i la i ni min ka di dɔɔni quoi a ka di yɛrɛ kan ka mɔgɔ ɲini yɛrɛ la dɔrɔn quoi pour que ko kana caya yɛrɛ ma quoi parce que ni e tora teri ka ca i ko kɛɲɔgɔn ka ca i kungo yɛrɛ de bɛ taa quoi parce que ni teri ka ca togo min na i kungo bɛ taa o togo la donc n'an m'a dabila ni solution ma ɲini a la a ma ɲi wa ne kɔni i ye nin kuma min fɔ tan don parce que ni mɔgɔ i ka fɛnw cayara i yɛrɛ ma kɔni fa bɛ don i kelen na i t'a fɔ i t'a dɔn i b'a fɔ mɔgɔ min ɲɛna parce que i ka problème b'i da la ani i ka épreuve fɛnɛ b'i kun na ni ma mɔgɔ sɔrɔ i b'a fɔ bon comme fɔcogo fɛnɛ b'a la fɔcogo t'a la ale kun ye fɔcogonin dɔ fɔ don dɔ la a delila ka fɔcogonin dɔ fɔ ko k'i bɛ taa réseaux sociaux kan sisan k'i bɛ taga c'est ce que moi j'allais dire tout de suite mɔgɔ filɛ nin mɔgɔ jugu bɛ bɛɛ kɔ mais mɔgɔ i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye o i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka k'i jugu ye a mana kɛ cogo o cogo kelen bɛ sɔrɔ a mana kɛ cogo o cogo e yɛrɛ b'a dɔn en âme et conscience nin karisa kelen bɛ yen n bɛ se ka kuma fɔ nin ye a bɛ yen a tɛ n janfa n b'a fɔ nin ye parce que an kana fɔ ko solution t'a la tuguni parce que o yɔrɔ la je suis pas d'accord o yɔrɔnin na solution t'a la k'a fɔ ko tagayɔrɔ t'a la teriya i kelen bɛ to mɔgɔ kelen maliyɛn mɔgɔ yɛrɛ tɛ maliyɛn kelen tɛ se k'a to k'a fɔ ko n man ka kuma fɔbaga sɔrɔ parce que tous les maliens sont psychologues tout le monde est psychologue au Mali i b'i kungo fɔ bɛɛ ye i bɛ se k'i kungo fɔ bɛɛ ye a mana kɛ cogo o cogo e ni bɛɛ mana kɛlɛ cogo o cogo bɛɛ mana kɛ jugu ye cogo o cogo dɔ bɛ sɔrɔ i b'i kungo fɔ mun ye i ma mɔgɔ sɔrɔ il y a les réseaux sociaux pour ça va sur Facebook WhatsApp n'importe quel réseau que tu veux i bɛ taa sanfɛ i bɛ taa fɔ ko ko e dɔnbaga dɔ ye nin fɔ ka nin kɛ tan ni problème a y'a kɛ tan a y'a don tan a y'a bɔ tan a groupe bɛ yen yɛrɛ bɛ yen on te donnera des solutions u t'i dɔn u t'i fa dɔn u t'a dɔn ka e yɛrɛ o bɛ solution d'i ma ça c'est primo secondo comme n y'a fɔ cogo min na maliyɛn bɛɛ ye psychologue bɔ kɛnɛ ma i ka mɔgɔkɔrɔba dɔ ye n m'a fɔ i ka problème i ka kuntan problème dɛ mais i ka problème nafama ou bien sigiɲɔgɔn musokɔrɔba dɔ fɛ yen don a fɛ yen i yɛrɛ nin ye musokɔrɔba ladiri ye don a fɛ yen i k'a fɔ ko ne ba oui non mais nka musokɔrɔba ninnu yɛrɛ de ka jugu sisan musokɔrɔba mun bisirila non mais u tɛ kelen ye i yɛrɛ ko musokɔrɔba ladiri donc musokɔrɔba ka juguya o ye musokɔrɔba min b'i dɔn taa yɔrɔ wɛrɛ i ka musokɔrɔba wɛrɛ ye musokɔrɔba min t'i dɔn mun t'i somɔgɔ dɔn foyi i ka nin problème exposé a la i y'a fɔ ko ne ba ani anasanaw voilà an ka kɛ komi musokɔrɔbaw don sa an mamuso caman b'u la i k'a fɔ ko ne ba
ni problème ne bene dala ni ya kɛ tantɔ ne ka foyer la a bɛ tan elle te donnera des conseils que tu vas suivre a b'i dɛmɛ kosɛbɛ dɛ n'a ka di i ta ka numéro ta i tɛ foyi ta aw tɛna ɲɔgɔn fɔ ka diɲɛ wuli donc maintenant et encore plus il y a la famille, n'oublions pas la famille. Non, mais il y en a des problèmes où c'est exposer famille là. Mais quand tu trouves personne à qui relater tes problèmes, retourne vers ta famille. Moi, non, je t'explique. Moi, il m'a togo. Il n'y a pas de famille na. An bɛɛ bɔ famille belebelebaw kɔnɔna la a mana kɛ cogo cogo i fana famille na mɔgɔkɔrɔba dɔ fana bɛ sɔrɔ i bɛ se k'i ka ni problème nasugu fɔ n ye i b'a fɔ ye a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ bɛ sɔrɔ i gɛrɛ a mɔgɔkɔrɔba la parce que le problème c'est que maliyɛn yɛrɛ bɛ siran ko in yɛrɛ tɛmɛ ko in na juguya i yɛrɛ bɛ siran hali i gundo k'a lakali mɔgɔ nasugu bɛɛ mais gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba la o bɛɛ to yen i ba gɛrɛ a la ɲare i ba gɛrɛ a la mɔgɔ faga problème don gɛrɛ a la i k'a fɔ a b'i faga so kɔnɔ mais a tɛ bɔ n'i ye o kɔni o ye tiɲɛ a kɔni tɛ bɔ n'i ye i woloba gɛrɛ a la hali n'i ye fagaliko de kɛ i k'a fɔ a ɲɛna a b'i bolokuru a b'i ci fo k'i faga mais a bɛ tila ka solution d'i ma a tɛ bɔ n'i ye an tɛ se ka dɛsɛ mɔgɔ la non mais an tɛ se ka dɛsɛ mɔgɔ la an b'an ka kuma fɔ mɔgɔ minnu ye quoi Mali la a tɛ se ka kɛ mɔgɔ mana juguya cogo o cogo i bɛɛ tɛ juguya i ma i bɛ se k'i ka kuma fɔ dɔw ye d'accord n tulo fankelen y'a mɛn ha a ma bɔ yan mɛ n tulo fankelen y'a mɛn donc an ka di Mohamed ma Mohamed i ko solution b'a la an b'i lamɛn si solution b'a la a solution fana la il faut être sélectif, c'est-à-dire i ka mɔgɔ tataw i bɛ woloma i bɛ kuma fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna i b'o woloma i ni min bɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'o woloma, c'est-à-dire que kana na i ni min bɛ jɛ a bɛ taa boîte la a bɛ taa resto la a n'aw ka goniw bɛ bɔ a bɛ taa aw ka paniw kɛ appartement ta tututu olu tɛ généralement i ka secrets, c'est-à-dire o mɔgɔ nasugu généralement i ni olu tɛ jɛ ka solution modèle dɔw bɔ i ka secret dɔw la quoi. N'i ye mɔgɔ hakili mɛn. Parce que c'est des gens en réalité vision in kelen de on sort an bɛ taa an ja et puis a banna sini min bɛ o ye ala ta ye o t'anw ta ye. M'a faamuya donc n'i kɛra mɔgɔ ye min bɛ se ka i ka mɔgɔ tataw woloma dɔrɔn i bɛ se ka kisi hypocrisie ni fɛn kɛra caman ma quoi. Donc la seule solution que moi je peux proposer pour que i ka se ka amitié réorienter ka na n'a ye nouveau normal là parce que ton ami c'est ton demi-frère. C'est clair. C'est ton cousin de même sang. C'est clair en fait. Bon, au lieu de changer enseigner, le fait qu'avec que c'est mon frère, et tu te poses la question, est-ce que c'est la même chose chez lui? Tout le temps, question de vie en fait. Mais bon, tant que ni mada au relare, il te sera dalle. Ouais. Bon, il faudrait pas aussi être trop franc des flatteries parce que voilà, on peut au donner bien avec comment nous ne faisons rien sans quoi. Voilà, moi non, ils sont trop sensibles à certains mots. Par exemple, il m'a connu nos cadrons, il a bien apprécié. Ah non, tu sais mon frère, vraiment tu as patati patata. Kasoro, Mumbakono. Go, niame, il veut crise cardiaque. Donc, il faut être moins attentionné sur ce truc-là et être sélectif. C'est-à-dire qu'à la expression ben bolo flama, c'est des appréciations, c'est normal. Le ganga mais quand on a focaliser le ganga foko. En fonction de ça, tiens la carte parce qu'à chaque fois ni oui, peut-être il y a mais bon. C'est-à-dire il faut bien enquêter sur la personne. C'est tout. Donc il faut être sélectif et être moins. On connaît ante enquête faut que. Ni na la betate. Non, ni na la trop la betate. Non, enquête que. Ni na la betate. Nyame ji bona ka sikidare. D'accord. Mais c'est bien, franchement, je vous apprécie en fait.
Voilà. Je vous kiffe. Voilà. Et Audou, les femmes. Aw yɛrɛ tɛ ka kuma alors que nin ko in bɛɛ bɛ an musow de bolo. An musow yɛrɛ de ko in bɛɛ jubaju ye. An ka kow cɛ fɔ ɲɔgɔn ye. An n'an ma kuma aw kuma ka a walawala. Bon, ne kɔni fɛ solution bɛ nin ko in na. An ka ko kɛ ɲɔgɔn dɔn. An ka ɲɛla kɛ ɲɔgɔn dɔn. Teri caman caman fɛnɛ ka teri caman k'i yɛrɛ la nafa t'a la wa. Donc ni min bɛ se ka dan teri kelen ma. Sinon parce que ni teri cayara chaque fois problème dɔ wɛrɛ b'i da la wa. O bɛɛ ye ko wɛrɛ. Donc n'an sera k'an kɛcogo dɔn san k'an kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn na an teriw k'u boloma ka bɔ ɲɔgɔn na. A bɛ dɔgɔya dɔɔni quoi. D'accord, il y a pas de souci. Bon, il y a pas de bon. Attends de voir. Je vais faire bête. Parce que mun yɛrɛ problème yɛrɛ ye. Mun yɛrɛ problème ye. An kan ka ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fréquenter an kan k'olu woloma. I kan ka kuma ninnu fɔ mɔgɔ min i kan k'o woloma nin kan ka fɔ nin tigi ye nin man ka fɔ nin tigi ye i kan k'o dɔn wa. N'o dɔnna sisan nɔ a bɛɛ bɛ nɔgɔya. D'accord. An filɛlikɛbagaw ye kuma mɛn dɛ. Aw nin ye terikɛ ye ani nin ye tagamaɲɔgɔn ye nin an ka bɔsira tagamɔgɔ ye nin y'a Fatima tamɔgɔ ye aw ka n'olu kɛ teri ye. En plus fɛnɛ k'a fɔ ko bon ne ni tigi bɛ ɲɔgɔn kan nin y'a san joli ye ko nin ye teri ye a tigi t'i teri ye. Ni comme u y'a fɔ cogo min na ni teriya vrai don a bɛ na ten yɛrɛ alors aw seko t'a la. Aw yɛrɛ t'a dɔn aw ye ɲɔgɔn dɔn cogo min na aw kuma nana aw cɛ cogo min na a bɛ na naturellement aw kana ko forcer voilà. Teri minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni n'u ma ɲi sisan donc aw ye solution mɛn aw k'a kɛ aw kana kɛ ko kama aw k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama aw ka changer parce que franchement parler vous faites du mal aux gens aw t'a a impact dɔn en fait parce que aw bɛ ka mal sugu min k'a la a bɛ jouer a tigi ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de kan a bɛ se ka jouer a ka fɛn important dɔw kan c'est la même chose a bɛ jouer a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de kan donc aw fɛnɛ aw ka sabali aw delila yɛrɛ de de k'e tɛna kuma dɔ fɔ o. Ouais, mais ko kelen fana bɛ yen donc i ka kuma sɔnji la k'o yɔrɔ fana ɲɛfɔ i ko a impact galontigɛ o teri jugu ka galontigɛ o hypocrite ka galontigɛ a impact bɛ dugu ci dugu a b'a ci a fɔ mun na ne bɛ e kɛ n teri ye ka n ka kuma ɲɛf'i ye n ka gundola kuma n ka sɛbɛla kuma e bɛ taa o ɲɛfɔ karisa ye karisa b'o fɔ karisa ye ni karisa fɔ karisa ye hali ni ne dɛmɛ ko tun bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ surtout à plus forte raison ni kuma in yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɔlɔ parce que a caman bɛ yen so hali tiɲɛ yɛrɛ fana tɛ a bɛ nkalon ta ka da i la k'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ min kan k'e dɛmɛ o tɛna e dɛmɛ n'o ma e dɛmɛ den aw ka du jigi bɛ e kan du jigi bɛ e kan e ma kɛ e ka ko tɛna se ka ɲɛnabɔ hali ni ko kun kan ka ɲɛnabɔ o fɛ o tɛna se ka ɲɛnabɔ n'o ma ɲɛnabɔ du bɛ to misère la ni du tora misère la quartier o dɔ bɔ quartier waritigiw la fɔlɔ n'a se kun kan ka waritigi a bɛ ko bɛɛ de tiɲɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ de tiɲɛ hali économiquement a b'a tiɲɛ ni nana ka teri jugu mana gɛrɛ butigitigi dɔ la sisan un exemple k'a dɛmɛ ka tiɲɛni kɛ fan bɛɛ fɛ fɛn fɛn ye kojugu ye k'a don o la butigi mana bin économiquement le quartier dɔ bɔra quartier économie na dɔ bɔra jamana économie na dɔ bɔra la an yɛrɛ an ka bitigi la taga ka ca cogo min na voilà faut que teri jugu k'a dɔn ale ka galon ale ka teri juguya impact bɛ jugu ci a bɛ jamana ci d'accord ani n nana yɔrɔ min fana fɔ c'est que mɔgɔya ka ɲi mɔgɔya ka ɲi kojugu mais chez les femmes ce que moi je comprends pas non mais je comprends pas ce que moi je comprends pas chez les femmes moi tu es mon ami ni nga fana ka kɛ teri ye c'est pas forcé ne teri fana ka kɛ nin ye tuguni ou bien nin teri c'est pas forcé n teri ka ko ye c'est pas forcé o ka woro dilan ne ka uniforme tigɛ c'est pas forcé o ka mariage bɛ ne ka uniforme tigɛ toi tu es mon ami e fana teri y'a ye uniforme tigɛ min ka fini don on part ensemble mais faut pas forcer l'amitié du tout les femmes ont tendance à forcer l'amitié l'amitié c'est pas à forcer on se connaît pas tu n'es pas mon ami tu es l'ami de mon ami tu n'es pas mon ami c'est clair donc du coup e bɛ gundo kuma fɔ nin ye e bɛ taa sɔrɔ ne b'a fɔ waati min na o sɔrɔ n yɛrɛ fana sigilen a fɔ ah ouais
m'a fɔ nin ye parce que n terimuso fana terimuso ye nin ye ça fait rien o kɔni o b'an na dɛ o kelen ni o tɛ tulo kelen ye fila ye k'a mɛn sa ça c'est un problème ni teri tɛ mɔgɔ min ye même à sa présence si kɛ a ka bɔ kɛnɛ a k'aw ka gundo la kumaw fɔ d'accord yeah faut pas forcer le truc n teri c'est pas forcer a ka kɛ n teri ye n teri o fana teri o faut forcer a fana ka kɛ ne teri ye ok tu vois un peu donc il faut limiter les propos tes propos et tout ce que tu fais il faut limiter il faut savoir comment le dire où est-ce que tu dois le dire avec qui tu dois le dire tu vois un peu voilà c'était ça que je voulais dire non problème foyi t'a la y a pas de souci an filɛlikɛbagaw ye nin kuma in mɛn a y'aw ka fɛnw limiter en fait aw kana teri caman ba in nin ye n teri ye o don donc an filɛlikɛbagaw je pense que aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka mɔgɔw ka bi kuma la u ye causes di u ye conséquences di u ye solution fɛnɛ di donc je pense que nin bɛ hakilina di aw ma aw ka amitié kɛcogo la hali aw ka relation wɛrɛw kɛcogo la en fait voilà merci beaucoup aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ et tout voilà donc an filɛlikɛbagaw ni ne kun ye aw ka émission man di ye n'o ye nous les jeunes ye je pense que aw ye faamuyali caman sɔrɔ a ko la donc an b'a fɔ ye ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ